Ambalma cɛman musomanw aw ni ɲantuma ne ye Dr Boubacar Diakité professeur à l'université Harvard. An nalen don ka ci kungurunin fɔ aw ye. An bɛ jamana min kɔnɔ, jamana tɛ taabolo ɲuman kan, jamana tɛ lihala ɲuman kan. An bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko fereke bɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Wa an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kan ka kɛ fereke yɛrɛ fonibagaw ye, olu de bɛ ka an tɔ fereke gɛlɛya kɔnɔ ka taa. O la a ka kan maliyɛnw ka kuma ɲɔgɔn fɛ, maliyɛnw ka ɲɔgɔn faamu. Ci min b'an da, o ci nin ye M5 RFP ka ci de k'a lase jamanaden bɛɛ lajɛlen ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka nantigiw n'an b'a fɔ o ma ko an ka armée ani an ka sɔrasiw ani gendarmew ani polisiw ani gardiw. Jamana nin ye jamana kelen de ye, jamanadenw fana ye jamanaden kelen de ye, ka d'a kan an bɛɛ lajɛlen fa kelen ba kelen, an bɛɛ lajɛlen ye sigi kɛ an bɛnba camanw de juru la fo ka se bi ma. An ma bɔ sanfɛ ka cun wa an b'an bɔ yɔrɔ dɔn. Ni Ala sɔnna ka daminɛ nin waati la ka taa fana an bɛ an ta yɔrɔ dɔn. Jamanadenw, anw de ye fanga kalifa mɔgɔ dɔ la danaya kosɔn k'a fɔ k'a bɛ se k'a janto an na k'an bɛɛ lajɛlen lakana. Nka an ye min ye bi, o de ye k'a fɔ an ye fanga min kalifa o tigilamɔgɔw la, olu bɛ ka o fanga kelen de labaara ka jamanaden nantanw n'an b'a fɔ o ma ko sibiri bololankolonw ka kisɛ ci olu la k'u faga su ani tile. A bɛɛ lajɛlen y'a ye mɔgɔ minnu sara. An bɛ waati min kɔnɔ nin ye kow ka gɛlɛn kosɛbɛ. Nka kow tiɲɛjɛfɔ ye min ye, o de ye k'a fɔ anw ye kisɛ ni marifa min san k'a di an ka nantigiw ma, n'o ye an ka kɛlɛkɛdenw ye. O kisɛ ni marifaw dir'u ma de k'u ka mɔgɔ juguw de faga, k'u ka taa binganikɛlaw de faga, k'u ka taa jamana dafiribaga minnu bɛ kɔrɔn fɛ k'u ka taa olu de faga. Nka an ye mun ye? Olu u y'o marifa in de da jɔ jamanaden na ka o ci jamanaden na. A bɛ hakɛ to, n bɛ kuma la tilen, u bɛɛ tɛ. Mɔgɔ dɔw de b'u cɛ la minnu ye yamaruya d'u ma k'u ka marifa jɔ jamanaden na ko k'a ci u la. A bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama. An ye fɛn ye tile fila min na min bɛ mɔgɔ dabali ban. Tumana min na kunnasigi tɛ yen n'o ye gouvernement ye. O waati de la jamana ka nantigi dɔw bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko forçat. Sigikun min b'a la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn, wa a sigira sariya sen minnu kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn. O sariya senw foroba sɔsɔli ani u diyagoya sɔsɔli kosɔn u ye marifa jɔ jamanadenw na ka marifa ci u la. Wa an bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko o kɛra sariya sɔsɔ dafalen de kɔnɔ. Nka ni mɔgɔ ninnu u ma nin baara kɛ u kun fɛ dɛ, u bilala a la de. O la an bɛ min fɔ an ka nantigi bɛɛ lajɛlen ye, o de ye k'a fɔ anw ka kɛlɛ kun tɛ aw ni anw ka se ɲɔgɔn ma. Aw ni anw jugu kelen de b'an na, an bɛɛ lajɛlen b'o yɔrɔ dɔn. Wa aw sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye fo an jugu kɛlɛli. Sisan an ka fɛn damadɔ faamu ɲɔgɔn fɛ. Anw ka kɛlɛ nin kun ye aw nantigilakaw de ye. Ka d'a kan k'a daminɛ Mali kɛra Mali ye fo an filɛ yɔrɔ min na nin ye bi, dɔgɔyama ma deli ka da anw ka jamana nantigiw kan i n'a fɔ dɔgɔyama bɛ ka da aw kan cogo min na bi. Maliyɛn ma deli ka tigɛ ka jigila misɛnya a ka nantigiw kɔrɔ ka se i n'a fɔ an bɛ tile min na bi. O kun tɛ dɔwɛrɛ ye marakojuguya min bɛ yen ani kunnasigikojuguya min bɛ yen. An b'aw dɔn aw ye cɛba minɛ caman de fa jamana in ye, wa jamanaden sɔnnen don aw ye fo ka se a dan na. Kɔrɔnfɛ kɛlɛ nin a ma daminɛ sisan, a dɔ la an dɔw sɔrɔla k'a to yen, wa hali bi an b'an jija kɛlɛ nin bɛ ban an n'an badenw cɛ cogo min na. Nka an b'a dɔn aw y'o kɛlɛ fɔlɔ ninnu ban cogo min na fo ka na se sisan ma, aw bɛ se ka kɛlɛ natɔw fana ban o cogoya la, wa aw yɛrɛ sigikun tɛ jamanaden yɛrɛ ko ye, aw sigikun ye kɛnɛmajuguw nali de kɛlɛli ye. O kosɔn anw ka wulikajɔ nin bɛɛ lajɛlen kun ye mun ye? Aw bɛ se k'aw ka bonya kɔrɔlen sɔrɔ cogo min na, aw bɛ segin anw ma cogo min na. N'a ma ɲɛ ko aw bɛ kɛlɛ kɛla anw de ye, faso wari min bɛ don a kan ka don kɛlɛkɛminɛ na ka di aw ma walasa aw ka se ka kɛlɛ kɛ
dan yɛrɛ la dafalen kɔnɔ aw ka se ka kɛlɛ kɛ jamana makara ni segoya dafalen kɔnɔ an b'a kalama k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛntanya ye aw sɛgɛn kosɛbɛ kisɛntanya kɛlɛ tasuma bilen cɛla o kɛra sababu ye ka aw caman ni to a la an b'a kalama k'a fɔ ko dagaw sigiyɔrɔ o ma minɛ ko juguya ka taa yɔrɔ lankolon dɔw ta ka daga sigi yen ji tɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na ji yɛrɛ ɲinini nɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ ko aw caman sila sara an b'a kalama k'a fɔ ko ni gɛlɛya ye aw sɔrɔ k'a fɔ ko aw tora faso nɔfɛ ko aw ka denbayaw ni aw denw ko o jɔrɔ bɛ aw la wa ni ala ma jan kɛ caman bɛ nimisa a ka kɛlɛ kunna nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛyaw de kosɔn M5 RFP a wulila k'a jɔ sen kan k'a fɔ jamana bɛ taabolo min kan nin tɛ taabolo ɲuman ye an tɛ mɔgɔ juguya la nka an ka kɛlɛ kun ye faso ka se ka sen ɲɛnama sɔrɔ k'i jɔ a kan faso ka se ka taa ɲɛ ni aw nantigiw kɛlɛkɛminɛn bɛ aw minnu bolo ani kisɛ bɛ aw minnu bolo ni aw ma bila cogoya ɲuman na n'an b'a fɔ o ma ko condition dafalen aw ka se ka kɛlɛ kɛ k'an kumabɔ an bɛɛ lajɛlen de tora la wa anw ka kɛlɛ in kun ye aw de ye aw ka da la k'a fɔ wari dira ko k'a don kɛlɛkɛminɛn minnu na avion sann'a la avion minnu ma se ka wuli ka bɔ duguma aw ka da la k'a fɔ wari dira ko ka kɛlɛkɛminɛn minnu san aw ye o kɛlɛkɛminɛn blindé minnu sanna o dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ blindé ɲɛnama foyi ye fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka k'u la aw ka da la k'a fɔ ko hali France Afrique sen fɛ kɛlɛkɛminɛn blindé minnu kun sanna o blindé ninnu u nalen jamana kɔnɔ France Afrique bannen o blindé ninnu tilala ka tila jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka anw minnu bɛ kɛlɛ cɛ ma k'anw ka jamana kɛlɛkɛdenw to yan ko caman bɛ yen an tɛna an da don min bɛɛ lajɛlen na nin yɔrɔ in nka an bɛ min fɔ aw ye anw de ye aw faw ye anw de ye aw baw ye anw de ye aw denw ye anw de ye aw musow ye aw fana ye anw denw ye a y'an balimaw ye a y'an faw ye a y'an denw a y'an mɔkɛw ye o sira fɛ kɛlɛkɛ mɔgɔ wɛrɛ b'an na jugu wɛrɛ b'an na min tɛ an yɛrɛ dama ye an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw kana marifa da jɔ jamanaden na k'a ci fanga jugu ale bɛ taa ka bɔ yen kiti a bɛ to a nɔ la a tɛ taa ka bɔ yen mɔgɔ o mɔgɔ n'i yera marifa ci la jamanadenw na k'a sɔrɔ hali mɔgɔ min yɛrɛ kan ka yamaruya di a sira tilennen fɛ o tɛ yen ka d'a kan minisiri tɛ yen sisan min bɛ défense kunna n'o bɛ se ka yamaruya di min bɛ sécurité kunna n'o bɛ se ka yamaruya di o la aw bɛ kunfɛ baara min na n kan bɛ aw dɔw de ma minnu sɔnna ka nin naloma baara in kɛ u ka o kunfɛ baara in dabila ka d'a kan marifa ma di mɔgɔ si ma k'i k'a ci i ka jamanaden cɛman n'a a musoman n'a denmisɛn n'a mɔgɔkɔrɔba la a fɔra k'i ka jugu de kɛlɛ a ma fɔ k'i ka jamanaden kɛlɛ o kosɔn n bɛ kuma ni kun cɛ yan an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kuma dakun wɛrɛw la nka ci laban ye min ye o de ye k'a fɔ funanke fasojɔlaw olu de farala ɲɔgɔn kan M5 RFP kɔnɔ k'a fɔ ko marakojuguya dan sigira o la ka ban o tɛ kɛ tuguni wa k'a fɔ ko n'a ye kisɛ ci dɔw la ko bɛ anw ka kɛlɛ nɔgɔya o t'a nɔgɔya dɛ kɛlɛ nin bɛ taa fo ka se a dan na an taara dɔgɔtɔrɔso la kunun ka taa mɔgɔ banabagatɔw lajɛ dɔw ye kuma dɔ fɔ an ɲɛna mun bɛ adamaden hakili sigi u ko an ma ko kisɛ donna olu la dɛ u dalen filɛ nin ye u bɛ ka furakɛ ko nka ni olu sera k'u jɔ u sen kan sisan u bɛ wuli ka tugu an kɔ an bɛ baara min na fo ka se a dan na wa an bɛ nin baara in kɛ mɔgɔ dɔw salen kɔ nin baara in na ka ban an tɔw fana fo n'u y'an bɛɛ faga n'o tɛ an bɛ nin baara kɛ fo ka se a dan na aw ni ce ala k'an bɛn waati wɛrɛ